Balimao Anyokuma, très urgent. Billet samedi 17 septembre 2022. Maliens, a une information tellement tellement sur amena aula donné à la 100. Maliens, ko et Mali ni Côte d'Ivoire frontière a une information sur ko Alassane Ouattara qui a détachement de Blakata. A une information sur 100. Mais ko Assimi régime quel est le Blakata Mali ni Côte d'Ivoire frontière là. Mais ce qui comment Maliens ka famille. Billet samedi 17 septembre 2022. Mali ni Côte d'Ivoire frontière. Ko Alassane Ouattara qui a 40 commandos Blakata. A une information misro. Ko Assimi Mali ni Côte d'Ivoire frontière président Assimi et régiment quel est le Blakata kacha surasi bakele ni koy ko Blakata Mali ni Côte d'Ivoire frontière là. Aradaru be activer nous 600. Donc bela jelen ki akli to yer là. Amu nyafo président Assimi ngana dron. Ala na kera kama président Assimi. Ni bise ministre gain jafa kacha. Anye information sur 100. Ko terroriste groupe men Nigeria ko Boko Haram. Ko wa ku yu Blakata na Mali la de. E fenga yu Blakata ni e Niger. Bon, au début, au Niger, ka tieni ke Mali. C'est-à-dire que en quel moment que France qu'elle li farda, ni quel est 100 km. N'entend ko la de. Président Assimi, il a armée déployée. Mbado ayo surasi ya fenga mais politique mu be, il dit que ministre gendron. Mo conseil droit, ministre gendron. Président Assimi a kala comme ka ministre gendi bisi. Ni que ministre ken gen. O ne ka petit conseil ko finira. Donc, anye information demande sur ni son jalendo. Comme Mali be recrutement de là. Bamako base 101, c'est nous. Où est 1154 nouveaux recrues. Police ou bola, gendarme ou bola, où est recruté à la mamé. Kouchala Tougouni, où est recrutement de Franck Kouchala Tougouni. Au recrutement, au Moro Bela Djele Farale Nyoronka, au ben 1200 et quelques. Au fond, la semaine bien non. Donc, on a un recrutement que Mali fait. Vraiment, 2249 nouveaux recrues. 2200, moko baf la ninko, yo recrutement que Kouchala tout près. Donc, on va y avoir vraiment Assimi Baka Parala. Ambo Franatouni, où y a centre de protection civile de Ouyo. Et président Assimi Ojo, le ministre de la protection civile, ORE Trakato, inauguration que, et Daïrou. Donc, le ministre de la protection civile, au Tagara Koulikoro, au Tarakatara, au Feneke, au Flene, centre de protection de Flene, au Fanajora. Gerba la président de Barala. Et recrutement Bekake, Toromina, et recrutement Bekake. Malien Tchama de Beka do Sroasia Labi, en bas, faut vraiment bravo au peuple malien. Ça dit recrutement Bekake, Fambé, président Assimi, bravo. Centre forage ou Bekase, centre de formation Bekake. Non, vraiment Assimi, Tegaraka Nafikou. Mais, fin que le droit, ministre Gendron, en un conseil de Dima. Ministre, tu as oublié Barabeki Bouloufoui. Et ma obeka do genou na sanno. Ministre beka do nga opérateur économique la sanno. Donc y a nga tanya fait en tant que kuma be bala ministre dorna. Anya information tellement d'osro. Ko Kenyeba. Mali on tende la de ça ne va pas à Kenyeba. Eren goli orla ka bo et Loulou. Eren goli mo be barake orna kay mara la ko Loulou ka passer Kenyeba fait. Ça nous ba mumbe. Ko terroriste ani bandi armé ou beto ka mo kumbe. Nous be ka bo sanu bora ni sanu bolo be buka bara la kubena bamako ubu kumbe ku war uga waru boshula uye chedo ere faka chain photo flemme la chain photo ira aula amanyuma ko ka bon quoi mais amet la ka photo ira la ko faire antale talenya fait vidéo là angebe président Assimi fo ko et Kati a désormais son deuxième centre de secours de la protection civile. Donc uye centre de protection civile uyo flana jo Kati a fleni. Donc ce jour voilà le deuxième centre de secours à Kati sous la haute présence du ministre de la Sécurité et de la Protection civile, le général de brigade Daouda Ali Mohamedine. A Bela Djele Fleni. Ministre de la Sécurité est Koumbe. Vraiment, en bas, foko bravo, bara au tableau, nyana, a photo Bela Djele Fleni en là. Donc, soit une photo flé, le ministre de la Sécurité aussi était présent. Donc, en bas, faut bravo au président Assimi. Malion, ko erebeli sema moro ka moko nani, comme olu fana ko rebellisement mogo fana be couler de la ko mogo tara bi olu ka de ko bandi tara bi olu ka ko olu ka surasi munun be ber o ka surasi munun be emenala mogo rebel emenala mogo ka surasi munun be Tombouctou marala ko ber Tombouctou dugu de be ko ber o kuma to ka ta bi mogo ka o ko do fana tara bi u fana ka ku goshi ko ba de be goshi ku ka marfa boshula o be ka yini ngale ka ko tara ko mogo olu goshi Mali armé ko kale ta kalama
Donc Malion, zo fana bina zonka ah o kay o ka doke nyona donc Malion anga temena information nyana mawi o temena ko fe Malion anya information tellement do soro ko fenga atoka burangono le 16 septembre des militaires nigériens à bord de 7 véhicules de l'armée sont arrivés à Anderboukan pour ravitailler les terroristes de l'EIGS en armement, en carburant et autres aides, sources habitants d'Anderboukan. Dugu dobe gawo marala ko Anderboukan. U tagara yu dugu la. Ko Niger surasu yu dugu. Ko kana mobili wolonvla la. Ki denga do Mali frontière la. Ko Niger surasu da ki anya sebene mogo da fayana. Donc mogo munu be dugu la. Olu ko u mogo be oro minabi. Ku mogo be ku be feka Mali autorité mogo informé ko Anderboukan mara yoro la. Ko Niger surasu de bora ko kana marfa di terrorisme ma. Anta don sa naga soro Franci du blala ou ben Niger parce que Franci bi ka surasi ke terroriste yali te ba kalama. Ibita soro Niger président arrêté ni kalama ere. Mais Franci be mercenaire ou glanga Niger surasu ka tenu dula ku bla ni baran na. Donc na kara gurungarangiri do ba fo ko Niger surasu de du. Franci ka ki gunde. Donc ko nyafo bela jelengena. Ku be ko kede. Awa ko terroriste Boko Haram mo ko lu be ka bolikana ku u bora Nigeria. Ko Nigeria ou bombardé ou be bolla terrorisme nous Nigeria ko Boko Haram ku be bolla ka bon Nigeria ku na Niger o nous na Niger ni Mali parce que Mali ni Nigeria frontière te Mali ni Nigeria che frontière be Mali ni Niger de che oh ni terrorisme Boko Haram bolla ka do Niger ou be Mali de balancer ça donc ten do waula ambe kelemina bilay keleme mais senade parce que terroriste Mali kono en tant que Niger be France bolo terrorisme be Niger toujours kana Mali attaquer angani ngasiki noyi a m'en préparé kele de kama sisan pour que kele nga nyambulo ama ngini président Assimi fait aka baraka na ka force de changement ame fin fla de ngini président Assimi fait fin flo mi nga gelese ko tungara bulu ni men da ni mirla dron jabeteke aka ministre gen wallahi président Assimi ni ministre gen be jangi ministre gen koyi ni ma ministre gen bilet la obe nan seke en tant que ministre be an seka guerre reke ka fere ou beta kan to ko tie beta ka rapport kan contrôle nata si ganambla ko malien ba durube barake ministre la de nanya guerre avec ta o mom sa nanga jamana tlaleana o kene ne ka conseil ko fo président Assimi ngena deuxième mois président Assimi barake ni force de changement ni chege barako ko ni marfa ki tambi bolo ebe ka franci kele ebe ka CEDEAO kele mais malien dendo be munu be CEDEAO ka barala munu be franci ka barala e kele me ki nyeche oluka o do ko so président Assimi mba fingina amba delife iki akili to sokono jugu la sokono jugu o de Modibo Keita ka fanga tien sokono jugu o de Thomas Sankara ka fanga tien sokono jugu de Afrique présent be ka fanga tien awa sokono jugu be ite kulu kale o ye danger ka temali Francika sokono jugu ka temali Amadou Koufaka munu sigele be Bamako de a animateur dagala jamu musi ko petit dossier o lu ya Amadou ko lu be ka Amadou Koufa nde ka porte parole la be ka tinga de fina président Assimi niski ki nyechi nunun kan nous ne Modibo Keita bi nous ne Thomas Sankara bi parce que Frafina mentalité do be auna ah non ambe kelenge ambe te kelenge de président Assimi ni kelma bo logique kono abara bena gele de mo mun te faso de njugu olu be mun na ka fanga krefe ala dungo ko fen man ko na man kiki ma bola ni gerla dro a virisi de be doila awani mi kolosi dro be fanga yelema ka kutai o de ka tete la o de ka ibeka la o mo ko kelo mba o krefe mun na o kera ne ka petit conseil ko fo président Assimi ngena yena ngata nyafe ministre gen iga baraka ni force de changement ni mo ko mun pour le 14 janvier no e ben le cerveau ani ala docteur ala beaucoup mununu yera wolo debu srampara mouvement yera wolo debu srampara M5 RFP ani Bouye Vision mo ani commerçant munu me marché la ani mouvement be munu fara nyonga président Assimi au marché depuis au marché bora la phobie président ma be fara nyonga ku wele ku reçoit palais kono ku fu normalement premier ministre ya ke oche mais président ere de kunganga nunu be wele ka alay beaucoup ni belle les cerveaux nunu ani mouvement fin ya ke nyamogo leader ka be wele ku bela jele ku fara nyonga ku fo diembeka donc le président est avec le peuple. Na ou tara dien oro aba disi gosi na ka peuple di mais au peuple ka jaola de on est ka conseiller an ata nyefe malien irisu ka président boraka kabako kodo kebi malien irisu ka président
a bora a ko k'ale kun bɛ fɛ ka céréales di africains ma comme ko européens y'i sen d'a kan an bɛ tila ka o détail fana di aw ni an bɛ jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ donc maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an ye information dɔ fana sɔrɔ tuguni ka yira aw la k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na bi Mali ni Niger, Mali ni Côte d'Ivoire frontière président Assimi a assuré sécurité totale maa ngi mun ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna k'a hakili to force de changement na ni ye kɛnɛma jugu ni ye kɔfɛ jugu kɛlɛ ni ma sokɔnɔ jugu kɛlɛ i ka fanga ye tɔ ka jɛ di Modibo Keita ye Faransi gɛn ka armée française gɛn sokɔnɔ jugu b'a kɛrɛfɛ mɔgɔ ko Modibo Keita i kɔlɔsi sokɔnɔ jugu b'i kɛrɛfɛ a ko non an bɛɛ ye kelen ye o sokɔnɔ jugu de Modibo Keita ka fanga tiɲɛ ka Mali bila kɔfɛ Assimi ka d'anw ye Sorasi aw bɛɛ lajɛlen ka d'anw ye wallahi an b'aw fɛ aw bɛɛ bɛnnen Sorasi kelen tɛ dɛ Sorasi kelen tɛ fanga la dɛ fango tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na autorité de transition an b'aw bɛɛ fo ala k'aw bɛn ala kana foyi tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ wallahi n'aw ma bɛn a man ɲi aw kana kɛ ko karisa ye Sorasi ye karisa civil ye o farafarali kuma ninnu man ɲi wallahi o tɛ jamana si jɔ Sorasi kelen tɛ se ka jamana jɔ civil kelen tɛ se ka jamana jɔ an bɛɛ de fara ɲɔgɔn an b'a kɛ mais jamana bɛ jɔ n'a den ɲumanw di jamana tɛ jɔ ni den jugu ye jamana tɛ jɔ ni janfanci ye ne o ne ka conseil ye ko fɔ an ka taga n'an bɛ taa an bɛ se n'i y'a ye Vladimir Poutine mɛna fanga la dɔwɛrɛ tɛ parce que a ye baara kɛ ni den ɲumanw di n'i ye fanga sɔrɔ juguya bɛ Assimi nɔfɛ bi billahi talahi juguya bɛ Assimi nɔfɛ Assimi mun da tubabuw kan Modibo Keita ma da u kan Assimi mun da tubabuw kan Kadhafi ma da u kan bi u bɛɛ sigilen ɲɛ bɛ Assimi de la diɲɛ bɛɛ Assimi bɛɛ ɲɛ yɛlɛ a y'a lajɛ il y a un Togolais qui parle ici là. Maintenant, tu as vidéo kala aw n'anga la janyo fait. Nous beko kolu kunta don ko farafin be se ka plainte teke tubabu contre la Nations Unies kondana non. Anya information no soro ko subaga muso be to ka bokko d'Ivoire. Ka dona Mali ko anyo fera information soro metla ko fera vidéo kala. Mais yanango ke mena ni vidéo kala aw n'anga je kan nanje jongo fait. Aw be dabali be na badi. Aye ni vidéo la jaka partager. Quelle est la portée de cette lettre du Mali au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies, du point de vue géopolitique? Ça revient à ce que j'avais dit et qui était la conclusion du grand frère Parfendon. De savoir que le Mali peut susciter en nous même une sorte de réveil. Moi, je ne savais pas qu'un pays africain pouvait demander une réunion du genre du Conseil de sécurité. Oui. Je suis honnête. Je ne savais pas. C'était l'exclusivité. Même quand il y avait des problèmes politiques africains de la France. Toutes les résolutions qui avaient été prises pour la crise ivoirienne, c'est la France qui demandait la réunion du genre du Conseil de sécurité. Moi, je ne savais pas qu'un pays... Mais c'est là... Mais tu m'apprends que tous les pays se valent. Donc, ça veut dire que même le Sao Tomé et Principe peut demander une réunion du genre. Moi, je ne le savais pas. Voilà. Assimi bede nyayele. Ni mani tuwabu yo. Ima chemba ngame. Ni Camerounari. Kale kunta don. Ko Franci kumbise ka taka Nations Unies na. Ko ka ta conseil de sécurité, ko ka ta session extraordinaire, ko ka ta demande ke. Billahi Franci folo mi yake oye Assimi di. Oro ko so Assimi ika gele ma trop. Assimi ika gele. Billahi ne be duwo de doye, ala ka kima shi. Ala kana foyi ke Assimi la. Ma dili malien be fe be ka Assimi deme. Mais Assimi deme li korote ka tu Assimi ko saga ne to ke fo ka dien wuli. Ne bi se ka goya mogo ye, mais tien to ye ala bi. Awa ko bebe la ban tien di ma. Assimi ni janfa ala kana tunda. Assimi ne segu ye e janfa ala kana tuni da ni kene munke mba fo ngamai e munke billahi mo israte malien bolo israte africain bolo bi farafou ne be ka bobi ko lu kunta don ko farafi mi se ka taga plainte tege farasi contre la problème ke farafina faransi ne be taga kuma jamana u nona Mali de ko an ere be se kuma la dabara bambolo kungolo bana awa aun de ye awa aun te Franci ye Mali de filɛ ka Afrique bɛɛ ɲɛ yɛlɛ ka yira africain bɛɛ la ko an bɛ se ka wuli k'an yɛrɛ kungo kɛ ka sɔrɔ Franci tɛ na africain hali n'an kunkolo kun b'an ŋaɲa an bɛ kuma dɔn Franci de da Franci bɛ taa fɔ ONU na mais bi Mali yɛrɛ de bɛ taa ka kuma fɔ Nations Unies na pour la première fois depuis n ka wolofɔ bi ma mɔgɔ ye ka kɛ pour la première fois depuis Modibo Keita bɔra la mɔgɔ ne ma mɔgɔ si ye ma jamana ye Afrique k'a kɛra a bɛ se ka kɛ a kɛra n t'a kalama ma ye journaux la ma mɛn zana la ma sigo a la ma deli k'a ye ma sɛbɛn ne livre kɔnɔ ma fɔ n ka ma kɛ dɛ mais ne kɔni m'a ye awa n t'a kalama awa Assimi vous êtes rentré dans l'histoire vous êtes rentré dans l'histoire mais Assimi défaut kelen b'i la
ibe inclusivité mina Mali kono adabla o de Modibo Keita bi o ene ka kuma ningi bara keni faso de nyuma unye o gere ila mo kana fima video mani de activiste de Assimi video man do kala de be kateme yere kan ni yayi Assimi video man de du makoro ma wuli kala be video manu kala ka activiste kala o e aundi debi ibeka be makoro nya sommet de po créer yere wolo bora domina kameta boulevard la makoro kasira makoro nya ibeka wole ko ibeka ka bere ni dunu ko ibeka ka bere ta en contrôle la Moussa Jawara ala ka barika do Moussa Jawara ko kale te gazi fianka Moussa Jawara ya soutenu mo chamanta do pourquoi segu tungara be Moussa Jawara fait le général mes respects le patriote général Moussa Jawara général Gamou Bilal Malion bana général Moussa la ka ban général Gamouna ne segu tungara be ke Moussa Jawara fait fon sado je m'en fous ka choueni ke ngastrato la ani Moussa Jawara tene te zongo kelela koy parce que abaya wala Francis Kelebe ka don kuna de la lutte contre la corruption de c'est vrai Moussa Jawara waro choué mais ne pas fait ani zondo ne pas fait ay Mali sauvé Moussa Jawara ay Mali sauvé ni Moussa Jawara kunte no kuma Mali klaka shibon tege kono tiens hey Malien angake oro ko songoma haramadi hey ala te jamfanti fait ala te fisiri wale fait bila ne be Moussa Jawara fait o sura si général te Mali kono ne be mu fait bi kateme général Moussa Jawara ni Gamunka ni ame Assimi Moussa Jawara de du ni ame ambe kule bi ko Mali bambolo billahi Moussa Jawara ye ibeka soso ka tan kele ka te yere wolo kele fo ka dien wuli yoro Mali chamanto oroni kalamaw mo chamanto kalamaw me bare ne te fendo fo réseau kan tenda do la parce que ni mo jera na Moussa Jawara ma warjan de bi kelende ala to ko fo ni Moussa Jawara warja ala kana hereka ma warjan de mais wallahi che horondi du imaye imaye farasitara fo onna ko Moussa Jawara kumbe drogu fere de kara ibeka fana kumina janfa de orato fanga tagara jiwo fe maintenant dado niveau bela ala ka barka do Moussa Jawara la hanna ka soro zondo ne ba fe ani kaso ba zomba na e Mali sobe klalima hani kaso ba zomba parce que mena oro kele fa na quoi che jamana ko ka gele ni fembe me ka tien de fa nyana parce que to be ka kodo fe ne tata ko ne be ka corruption fe o tere ne tato de ne ta e Mali ko de ne te lutte contre la corruption na ne te foi la hani zomba kaso ba zomba na bi se ka Francis gene ba fa ngasi mi ka black abo kaso la jamana de ka gele mani wari ni ya be mo kele ka war do ka so jamana yere de bi bulu awa Moussa Jawara e Mali sauvé awa Moussa Jawara Karisari que Moussa Jawara est rentré dans l'histoire et le général Gamou est rentré dans l'histoire. Général Gamou dato nama kidali panapé na en compte na nord top si perdu. C'est grâce à Moussa Jawara aussi. Mais à tien de fois nyana bigoy parce que avec Bali Mogola avec Kasola de d'autres botande ayo généralité malala koy allez général Moussa Jawara général Gamou bila ne bouffé fo la haram bouffé mais à tien de fois nyana koy parce que frafi nyina kadi quoi souvent nga rétroviseur la joro ko so ngawma fisri wale ni kera ki ite mugo wale nyuman don ibe ken nambaratoy ibe ke zonye ibe ken nafigi awa ka côté la ban awa baraka be ban awa alate fisri wale fait awa ala kananke fisri wale Moussa Jawara ni général Gamouma point barre pas tourner là Malion ayaye Assimi benya ele chukamina ayaye Assimi africain benya ele chukamina che bora ka munde fo kale kunta kalama ko farafin kumbise kata Nations Unies na ko kata ma aere tola kale Assimi de ka kede aya oro la je. Quelle est la portée de cette lettre du Mali au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies, du point de vue géopolitique? Ça revient à ce que j'avais dit et qui était la conclusion du grand frère Parfendom. De savoir que le Mali peut susciter en nous même une sorte de réveil. Moi, je ne savais pas qu'un pays africain pouvait demander une réunion du genre du Conseil de sécurité. Je suis honnête. Je ne savais pas. C'était l'exclusivité. Même quand il y avait des problèmes politiques africains de la France. Toutes les résolutions qui avaient été prises pour la crise ivoirienne, c'est la France qui demandait la réunion d'urgence du Conseil de sécurité. Moi, je ne savais pas qu'un pays... Mais c'est là... Mais tu m'apprends que tous les pays se valent. Donc, ça veut dire que même le Sao Tomé et Principe peut demander une réunion... Moi, je ne le savais pas. Voilà. Bon, comment bana peu. Malheureusement, tu me n'as pas bala. Il y a une information sur Kenyeba. Il y a une information sur Kenyeba. Il y a une information sur la 100. Malheureusement, il y a une vidéo partagée. Bié samedi 17 septembre 2022. Anya information sur Kabo Kenyeba. Koube kata bimoko ka président Assimi bi atlito orla anga nyorla me follow. Le 17 septembre, samedi le 17 septembre 2022.
vraiment an bɛ Kayi yan Kayi mara la yan ni Lulu don an min baarakɛlaw de y'an ye yan en fait problème dɔ bɛ ka sɛgɛn yan. Ko sanubola minnu bɛ bɔ Lulu Rengol la ko mɔgɔ bɛ k'u attaquer de a ye président Assimi a y'a informé an b'a dɔn baara ka ɲi mais a k'a hakili to nin yɔrɔ la. Maintenant an bisi minnu bɛ bɔ Lulu ka taa Bamakɔ waati bɛɛ lajɛlen na yan u b'an minɛ k'an ka wariw b'an kun k'an attaquer bandi armés marifaw b'u bolo fɛnw b'an bolo yan. Bon un peu kunu n'o ye le 16 ye vendredi le 16 an ka bisi dɔ bɔra yan Somilo Rangol ka bisi dɔ bɔra yan a bɛ k'i kunda Bamakɔ kan entre Soribugu à Kati à 50 km de Bamako u y'an ka bisi attaqué u y'an ka bisi attaqué an baarakɛɲɔgɔn dɔw fana b'a kɔnɔ o ye Tayiru Kulubali ye a filɛ kuma ani bandi armé ninnu ka kuma dɔw yɛlɛnna ɲɔgɔn kɔnɔ dɔrɔn u y'a lajɔ ka 4 balles k'a la k'a faga a ka denbayaw filɛ ten yan bɛɛ bɛ kasi la yan n'a muso olu bɛ min na yan u bɛ yan u filɛ ten yan n'i y'u ma filɛ bi yan vraiment u ye nin cɛ in de faga ko Tayiru Kulubali. i y'a faamu vraiment sisan yan vraiment an bɛ dɛmɛ autorité mɔgɔw fɛ yan u ka se k'an ka yɔrɔ in de Lulu de Keɲeba Bamako vraiment ça va pas don o don yan adamadenw ni bɛ to la don o don vraiment an b'an kara bila autorité mɔgɔw ma vraiment u ka dɛmɛ na s'an ma sinon ça va pas an minnu bɛ baara la mine kɔnɔna na yan an bɛɛ lajɛlen ka denbayaw bɛ Bamakɔ de ka bɔ yan ka taa Bamakɔ yan an ka wari min b'an kun u b'a bɛɛ minɛ na i ka téléphone hali ni Orange Money b'i kun yan n'i bɔra yɛrɛ yan k'i bɛ taa Bamakɔ yɛrɛ fɔlɔ ko wari t'i kun yan u b'i gosi k'i faga Voilà. u b'i gosi k'i faga fɛn dɔ ka sɔrɔ i kunna yan u bɛ mun minɛ k'a fɔ ko wari t'e de kun u b'i ka téléphone minɛ k'i gosi ka balabala ko b'i la ko munna k'e bɛ don kari kɔnɔ parce que ko wari t'i kun mun na e bɛ se k'o kɛ cogo di. Wallahi. y'a fɔ c'est pourquoi nin kuma ninnu bɛɛ fɔra yan pour que an ka se ka dɛmɛ lase société ka dɛmɛ lase quoi vraiment u ka se k'an dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de n'u sera k'an dɛmɛ a ko in na yan a bɛ sɔn ka diya n ye dɛ vraiment ni transition sera ka ɲamafilɛ an ka dugu la yan sira yɛrɛ tɛ sɔn fɔlɔ fɛ goudron kun ka ɲi de Bamako de Keɲeba à Bamako 8h 9h mais actuellement sira tɛ sɔn yan hali tɛ se ka boli an bɛ heure 15 de kɛ sira in kan yan heure 15 a sira bɛɛ sɔgɔsɔgɔlen da siraw man ɲi vraiment an mago bɛ dɛmɛw na. Donc Malien bɛɛ lajɛlen ni kuma mɛn san bon ko nin de bɛ ka kɛ sisan an bɛ yɔrɔ na ko bi donc an b'a ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna a ka hakili to Keɲebakaw la mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ sanubɔyɔrɔ bɛ ko Lulu sanubɔyɔrɔ bɛ ko Lulu donc ko mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ Lulu sanubɔyɔrɔ la terroristes bɛ to k'u attaquer kuma bɛɛ n'u ko k'u bɛ na u b'u ka wariw b'u kun u denbaya u muso n'u den bɛ Bamakɔ kɔnɔ de bon n'u taara baara kɛ sanubɔyɔrɔ la k'u bɛ na segin ka na Bamakɔ kɔnɔ u b'u kunbɛn sara la k'u ka wariw bɔ su la u ye nin cɛ yɛrɛ faga ko Tayiru Kulubali nin cɛ in tɔgɔ de ko Tayiru Kulubali u ye nin faga kunna sini de k'a faga ka wari nɔfɛ a kɛra sanubɔyɔrɔ min nin bɛ baara kɛ sanubɔyɔrɔ de la u ye terroristes ye nin gosi k'a faga ka marifakisɛ 4 cɛ a la ka ka wari ba kun a muso kɛra muso furuyatɔ ye donc an b'a ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna k'a hakili to o yɔrɔ la président Assimi an ma jigin dɛ walayi Assimi i ka di Segu Tunkara ko Bomɔni kalama walahi ala aw sɔrɔsi fɛn fɛn bɛ aw bɛɛ ko ka di ne ye yɔrɔ ne ka lagare ni ye Maliki Jawo de ye n ka lagare ni ye Maliki Jawo ye donc n yɛrɛ terikɛ ɲɛnama yɛrɛ o ye Modibo Kone toi tu es mon ami ok wage non wage n ka jo gɛlɛ ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo donc n'aw tora ka bousculer kuma dɔ la ne b'aw la tilen de sinon aw bɛɛ ko ka di ne ye walayi bilahi aw ko ka di ne ye hali Arasbati ko ka di ne ye koyi ça ne tɛ ala deli ala ka kojugu kɛ mɔgɔ si la ne dimini kɔrɔ cogo cogo hali Maliki Kulubali ko ka di ne ye bilahi ala ni ne y'a mɛn bi ko kojugu dɔ Maliki Kulubali sɔrɔ Maliki Konate mun bɛ Faransi ka baara la ne Segu Tunkara tɛ ala deli hali terroriste ka attaquer bilahi bɛ ka fɔ cogo a bɛ ŋanige la ten ça ne ta ye n'i bɛ ka ko dɔ kɛ Mali la n'a tɛ Mali arranger ne b'i critiquer de walasa i ka ko dabila walahi mɔgɔ si juguya tɛ ne kɔnɔ ne tɛ ala deli ne bɛ ala deli ala ka si nin kɛra de maliyɛn den bɛɛ ma mɔgɔ min Mali fɛ o mɔgɔ min tɛ Mali fɛ o ala ka si nin kɛra d'an bɛɛ la ala kana kojugu kɛ mɔgɔ si la mais minnu bɛ fɛ ka Mali juguya ala kana fanga d'u ma mun b'a to u bɛ se Mali la n b'o dugawu dɔrɔn don mais n t'a fɔ ko ala ka nin k'u la de ayi dɛ peut-être dimi bolo n bɛ se k'o fɔ mais walahi n ka laɲini tɛ ni ne y'a mɛn bi ko dɔ Arasbati sɔrɔ bi a bɛ digi ne la parce que an bɛɛ ye jeune de ne t'a la deli ala ka kojugu foyi kɛ Arasbati la ne t'a la deli ala ka kojugu foyi kɛ ouverture média mɔgɔ la ne t'a la deli ala ka kojugu foyi kɛ Maliki Konate la walahi n bɛ k'a fɔ cogo a bɛ n kɔnɔ ten mais ne Segu Tunkara ta ye mun ye
Ani ene se ku tungara mine kan ken womi kan fanani kan banani abe kune fe mais kana se mali de ma mais singa kuma kan mali be oro se ku tungara be nene ka mogo kale be ka koro de ke mali go la munte mali arranger parce que ni be ni kele ina ibi yere sacrifier ni be fe ka doni kele ina ame kele mina ko bi ni be fe ka dola ni jelente kana dola de ni nogolendo ni de la ka kojugu ba do ke ube bona ka abla réseau sans fait de ni be na réseau in ka ibe nadi I jele ngana ni nogolina na doro o ye disqualifier Arasbat nana se ku tungara sur Facebook ka. Ou ben nana ne sur Facebook ça fait koye. Awa ou ben tato flèche chouette. Abe sur se ku tungara ta de la. Mais o ko kadinye quoi, ce sont mes frères. Ou ko kadinye al ntara mal la mbeta Arasbat fi ambe saka suko nyimi. Al ne ko jugu ta ka nyesi ne ma, ne te ko jugu nyesi mo shima. Parce que ne ta mali kodi. Ni ko ibi faso fe ko be bi sura la. Mali kadine malion kadine awane be sawu no fe. Absa ga ko do bene sorobi, absa ga ne be sabi, absa ga ne be sashini, ne ngoti sawati don. Mais il a ça ka mogo ngani nye to ikono mogo ko nyman to ikono o comme ça il salé aga foko ni foni ngakedi parce que kuma fe kan nekene fana ala ka na shita kuyi ala ka shini kana bela jelima malion amena do babu do fana kono malion ko mali ni Côte d'Ivoire che ko muso do be ka be to ka mogo la tunu ni de malion anyo video fana soro meno video ira aw bela jelena bi video kadi de épisode par épisode malion ayeni yoro la je ko muso do de bora Côte d'Ivoire a photo fleningi mais siga ronika muso une photo flè a vidéo fana flè mais na vidéo ira aula donc mali autorité moko ko wakili to u yera la de et avec bidati fo bien samedi 17 septembre 2022 awa ko muso do bora Côte d'Ivoire frontière la ka do mali kono comme muso yi ka be to ka moko la tourner de ko jine moru de du muso yi ko muso yi jine moru do ko subaga du bon te fe kanda do wora la mais muso yi photo flè ni aka vidéo fana flè mais na ira aula malion a flè ni mais na ira obela jelena mais na muso ira aula 100 voilà, muso inflène, aya la dje. Soi-disant dame qu'on disait que comme sur le banc de Kabaka de Mali, on a flène. Angaye, la flène, c'est elle comme ça. Et voilà, elle cache avant Nyada Dougou. Dans la 600 Mali qu'on a là. Nous sommes là. On est aujourd'hui vendredi. Aujourd'hui c'est le 16 septembre. Voilà. Anya be di musokoroba ina de. Anya be di musokoroba ina fa nyada bumure no de. Ka bora Côte d'Ivoire di. Abe to ka mogo la tunu de. Nani gerla nyogona dora abe kodo kila ebe tunu ta ta romina. Anya information sur ça a ere kala je. Voilà. Ici c'est Zégua. Après Zégua d'où on a mis au ratim no ça. Je ne suis activé les mérites. Tanyini et voilà les secrétaires de la jeunesse de Zégua. Ils sont là. Merci. Donc Malion do fana vocal kala musokoroba nga kula ango wora me. Mo ni subay ne be ba do ndo ne Malion akli bala ma do ko na wakati do la ba foku abana kika nyu ni ya nyu ibe tunu shua bulu ma abulu ko ibe tunu o yeka maya o ba ne ete yetu abulu ko musula kado so anye kibora muso ni jenesi de wulika joka anoka ko ayira ka foka ayira abora burina ka do korbar kono moy kana fo kornan duro be ani frontière te piluta nyona ko odugu la ka ayira odugu mo ya mene mo ka ayira ka foka bina malla mo yi dugu dunya korbar dugu dum sawnya ulu fane ya mene kana la se mo ya poko ma no frontière yere oni an che kulu saba odugu mo no dugu tikila ka o fane dimsanu ni muso fane ya mene ka frontière tigana e ka dona e mali kono an fene kelenga kibara soro no e jewa zenesi mo yi kelenga kibara soro bi ulika jo bulida ka fama la donia no e polisu yi fokata sejana mo yo la donia o la donia ni kono na jama bora kata kumbe ko ba mene o ka di fama la ka o ma o mon koni i wore o koni ye muso imbla so ni ko ngoche tu kona yi akoni tununa mo e zenesi ulika jo bulida ka nyini kaka dika nyini kaka go ma ye koni akoni yera ka fo kum koni i bore ye muso in koni bla so ni ko ngoche mali frontière la akoni dona mali kono ambiro mne ko sisa mon koni ye zuwa ni kajuru jenesi yo ulika jo bulida ka fo famala ka o yana fo sikasu anake sikasu fina na kila fo na fo na se fo bamako ni wakati la eba ka fo mon koni ye ni ko yin koni i bore koni ye ni ndatwa wali ntaka ansegere soro mamu kondo madongo jugutigi do yo monta ka nyeshi amma ka bla anga jamana kono anana ko mena kono anto do nga uko ni ala do anga jamana kono amira mne ko sisa
Malion aya musokoroba inga ko ni musokoroba inde kona aya ka minan jigi abavo kika jigi ni bolo maga musokoroba ina doro kibe tunundi a photo flede musokoroba in photo flede donc na nana doro na gerla doro ni bolo maga na doro ibe tunundi donc ka bora Côte d'Ivoire a dona kabe Mali konnana donc ya mine mais avec tout ça musokoroba in tunendu donc anya fo malien bela bengena na ye duna nyate duna min don duna do ka wole kaka deme kaka kodo ke aywa ne kenya a video yira wala de a information be ka circuler Facebook ni WhatsApp kan fan be ka fo malien bela jelengena ame oro mina bi angantelia anga klito angerla na ye duna yoro aka fo donc jamana be yoro na bi be ka be soraside be e sécurité d'état de awa be ki klito yerla de na ye fefe ya gendarme wole numéro vert ou be ako bela jelen wole donc malien oro tebene ko fe ka bala irisu ka président ko Vladimir Poutine ata uya nyininga ja malien ko irisu ka président kumbe fe ka engrais de di malima malien mena dossier do fo ngena bi ay vidéo aya partager do be songa kashibi malien bié samedi 17 septembre 2022 irisu ka président kumana akoko ale engrais yara engrais chama be bo to buga dugula irisi dugula irisu ka président ko céréales no ye farine ni fenni koko blaka na Afrique baton kemeni baton muka ko baton sabadoro na Afrique ko français ou ya bloqué en fait flana fana tuni ko engrais kunganga na ko engrais kaye engrais bla baton kono ka tara Nations Unies na ko Nations Unies mo yo autorisation di risuma ku bise kana Afrique deme ko européen be fara nyogon ka France tara ka tara Allemagne ni Angleterre ni Espagne ni Italie ka be ko na surugu ko dumunu munu nganga bo irisuka dugula ko kana Afrique ku kana son a baton be garele flé ay ni révélation ay ni anga je kala je nyogon fait tous nos produits. Il y a un débouché sur le marché, c'est clair. Mais si... le problème, c'est que si on continue comme ça, nos produits n'iront justement pas jusqu'aux pays les plus pauvres. On a 330 millions de tonnes qui sont bloquées. Nous, on a dit qu'on était prêts à les donner gratuitement aux pays les plus pauvres. Mais laissez-les au moins circuler. Et ils sont bloqués pour l'instant. C'est étonnant. Donc, ils ne veulent pas que la Russie gagne de l'argent. Mais si on le donne gratuitement aux pays pauvres, on ne va pas gagner d'argent. Alors, pourquoi ils font ça? Je ne comprends pas. À quoi bon tout ça? Voilà. Donc, c'est... Tony 360 tonnes d'engrais. Engrais mbeke fo abe fon engrais mbeke furu kona ni fona. Ko irisu koko a toni keme saba 330 millions. Toni million keme saba ani million biworo ka kumbe fe ko di farafina dugu ma fula. Ko irisu koko vraiment ko segen banka. Ko lu kumbe fe kan demeni engrais yi. O tematola ko France ya bloqué. Ko France ya Europe dugu be wole ku ga bloqué. Irisu ka président ko kale dabali bana. Ko dien ka gelebi. Nye dumuni di ko kata di farafina ayo bloqué ko o dai. Ko adamade mi se ka juguya ka temeni ka choko jume. Le fait qu'il y avait fort ko irisu ka président be fait ka Afrique demain. Parce que irisu ka président na be fait ka Afrique demain na be na bateau be teme dugu ni nyogonche. Français ko ka teme oluga port la. Italien ko ka teme oluga port la. Europe dugu be farala nyogonka. Ko ni irisu be fait ka farafina demain ka te passer ka bateau te passer oluga port chila ko ka passer ko kana Afrique. Irisu ka président ko kale dabali bana. Aya la irisu ka président mena mun fore a tagara Nations Unies mo yo autorisation dama Américain yo autorisation dama kabise kaka bateau bla kana Afrique kon demedu France ko jie kono koni irisu koni Poutine ye Afrique deme ko mo be ke ban France la koni Poutine ye Afrique deme ko Afrique be ba fo ko be irisu fe ko te France fe bo et se ka mo nya mo rebe fe ka mo nya et fe fona o fraka ke en ya hasidi de da inde aba ke to den ni maninge abi ya fama kwa nte fe ka nfo wa ndisu chena donné abe excusez meni hasidiya danyi ayala de irisu ka président ka mun fode mena oroni kalanga la de nyogon fait ce côté est très important donc kale kume fait ka engrais uchi ani dumunu uchi kana ko yu ban malgré que Nations Unies fera wulla ka jo oro fana flé oro la ango oro la me Il y a cet acheminement des céréales. Le secrétaire général de l'ONU, je sais que sincèrement, lui, il fait les efforts nécessaires, mais je vois que lui non plus n'y arrive pas pour l'instant. En ce qui concerne l'évacuation pour la livraison de nos engrais, il y a encore une décision monstrueuse, je dirais, de la part de la Commission européenne. C'est honteux. Lever les interdictions sur l'achat de nos
engrais, mais seulement pour les pays de l'Union européenne. Et alors les pays pauvres, qu'est-ce qu'ils font? Et toute cette rhétorique d'efforts communs visés. Voilà, voilà. Oni Nyamogoba, oni président ko Antonio Guterres, au tarafo européen nyana, kugato ko engrais mumbe, irisuka bateau engrais mumbe, ko irisuka président be feka Afrique demain, ko bateau nga teme, ou ya bateau be bloqué, ou ma so ashika teme. Irisuka bateau kemeni bateau mouha. Bateau kemeni bateau mouha de bloqué lindu. Ou ya bateau sabadoran blabla. A dumuni fefembe ou ira ya beta. Bila mbeka chien de fanyena. Ngone saradi. Irisuka président ko kale tsika famia. Ko fantaya beniga mogo faka Afrique. Ko farafun segelindu. Kale be feka farafun deme. Le fait qu'ale ba deme ale tokombe fode. En ya hasiriya dainde. Oni nyamogo ere fana katla ka fugina ku ka dabla o maso. American fana ka kuma uma dabla. Anya magoro de ko farasi maka go Afrique bi. Ko ni ntora senator ko irisu be pouvoir sur Afrique ko kateme farasika. Mena oro to mena irisu ka président oro minke mena oro to jabi. Anga sigindro anga na meta ambeseu. Anga nyor la me. Tous nos produits, il y a un débouché sur le marché, c'est clair. Mais si le problème c'est que si on continue comme ça, nos produits ils n'iront justement pas jusqu'aux pays les plus pauvres. On a 330 millions de tonnes qui sont bloquées. Nous on a dit qu'on était prêts à les donner gratuitement aux pays les plus pauvres. Mais laissez-les au moins circuler. Et ils sont bloqués pour l'instant. C'est étonnant. Donc ils veulent pas que la Russie gagne de l'argent. Mais si on le donne gratuitement aux pays pauvres, on va pas gagner d'argent. Alors pourquoi ils font ça? Je comprends pas. Voilà. Quand on te fait, quand Irisuka to fait Afrique, Irisuka présent ko, Irisuka présent unininga. Quand on fait katagani engrais Afrique, comme on a kate fait kateme, non. Quand on Poutine offre Afrique, quand Poutine me warso. Bon, Irisuka présent ko. Ko ere kata livrer ko fude do kale jena warko irisuka président Poutine ko bon aya di frafuma ku deme fude do awane irisuka président ne côté farasi ko dien kono ko teke kono fana kara tuguni ko farafum fana beke irisu fana fa tuguni yani kaba ko de aya la jabe na mufo. Tous nos produits, il y a un débouché sur le marché, c'est clair. Mais si le problème c'est que si on continue comme ça, nos produits ils n'iront justement pas jusqu'aux pays les plus pauvres. On a 330 millions de tonnes qui sont bloquées. Nous on a dit qu'on était prêts à les donner gratuitement aux pays les plus pauvres. Mais laissez-les au moins circuler. Et ils sont bloqués pour l'instant. C'est étonnant. Donc ils veulent pas que la Russie gagne de l'argent. Mais si on le donne gratuitement aux pays pauvres, on va pas gagner d'argent. Alors pourquoi ils font ça? Je comprends pas. À quoi bon tout ça? Donc c'est du bavardage au niveau des pays les plus riches. Et dans les faits, qu'est-ce qu'ils font? Moi j'ai quand même l'impression que en particulier les pays européens, ce sont d'anciennes puissances coloniales et qui ont conservé ce paradigme de philosophie coloniale de vivre aux dépens des autres. Ils n'arrivent pas à se débarrasser de ce paradigme dans leur politique pratique concrète tous les jours. Donc je pense qu'il est temps de mettre fin et de tirer les conclusions qui s'imposent ici de façon beaucoup plus civilisée. Votre réunion bilatérale avec le chef chinois. Voilà. Donc Malion, abela jele Poutine ka kuma mesan. Kuma bana peu. Ils sont à présent pour la forêt. Qu'on y est joué dandi. Le fait que au lieu d'Afrique colonisée, Francisco Kale de Mali colonisé, Kale était fait, ils sont de ka Mali demain ready. Ou te fait, ça dit que au lieu de jamana mun colonisé, ou te se coup demain, awa ou te fait mourir fana coup demain. Kuma fafle, kuma bafle, ils sont boka présent pour aïe nogo kuma la peu. Donc Malion angan chesri. Président Simi ambi ko alaka baraka do iga fangala. Malion anga transition demain. Président Simi anga do biye. Mali Karamogo, Mali Somao, Mali Donso, Mali Dugutigilakao, Mali Mogoba be au beka do don. Chrétien be Somao, Donso, Moru beka wuli beka do président Asimi alakana ke jugu sagoyi. Président Simi kadine toro wallahi. Aemu ke aya kaunde quoi. Wala amanga labla. Angana Asimi na blade, na Asimi perdi, oye maliko bane, na Asimi perdi, anta Asimi nyongona si soroble, meka tien de fawena. Aye karia munta billahi nunu shite sekake. Ni fele wo chila. Afle ne malini farasi fle kelela.
plainte ko la onina anyaba a parti ba jumɛn be ka be ka Assimi dɛmɛ bi pourtant ni adema jatimine adema de keleme ka Mali adema ni RP mɔgɔ de be sɔrɔsiw kɛrɛfɛ jusqu'à présent on de be yɔrɔ bɛɛ fanga boli de la ka tɛmɛ bɛɛ kan bi o de keleme ka ne biel kuli munu yɛrɛ be ka Assimi dɛmɛ olu jatilen tɛ et ce côté là me choque trop wallahi président Assimi ka d'an ye mais ni y'a ye nin fɔ ɲangoya tɛ k'a fɔ ko adema mɔgɔ bi kɛrɛfɛ mais o tɛ fasojalaw de tɛ nous le Mali avion ti tɛgɛ ka kɛ barama ye ka taa di barama feerelaw ma k'an ka sɔrɔsiw la gosi ni adema ni RP minnu d'a kɛ o mɔgɔ kolon de ka caw kɛrɛfɛ aw ko inclusivité n'an m'o idée bila an ka kɛlɛ bɛna tiɲɛ de ne tɛ fɛ ka kɛlɛ in ka tiɲɛ de ne bɛ dimini fɛn fɛn kɛ souvent bɛ kuma juguya tɛ quoi i m'a ye n kariyalen don i m'a ye n y'a fɔ n k'ale ye n wele n ka taa Mali la n ko n bɛ taa parce que n dalen bɛ n yɛrɛ la n b'a dɔn n ye yɛrɛ wolo di i m'a ye ne ko n ko hali sini ni mago bɛ Mali la n ko n bɛ taa n ko tɛ siran mun don bilahi n'i bɛ tiɲɛ kan i tɛ siran wallahi ala n'i bɛ tiɲɛ kan wallahi i tɛ siran mais n'i bɛ galon kan i bɛ siran de mais n'i bɛ tiɲɛ kan hali ni muru dar'i kan na wallahi i tɛ siran o de to Assimi ne b'a dɔn en âme et conscience ne b'aw fɛ wallahi ala ɲɛ bɛ bɛn ka nin kɛ la ne b'aw fɛ dɛ peut-être aw tɛ ne faamuya di peut-être aw bolo ko kan ka kɛ cogo min an ka tilataw bɛ fɛ ɲɔgɔn kɔ mais dites-vous que ne tɛ se ka foyi falen aw la Maliko la ne y'a tɛ mɔgɔ la ne bɛna mɔgɔ min ta k'aw to yen ni ne y'aw kɛlɛ k'aw di Faransi ma ne bɛ ka n yɛrɛ de kɛlɛ parce que ne de ye Faransi kɛlɛ a fɛngɛ yɛrɛ a icon ne ye Segu Tunkara di bilahi talahi ne ye vidéo mun kɛ ka Faransi gosi o vidéo man tɛ Mali kɔnɔ mun y'a kɛ donc ne ye Faransi gɛn ni ne ma sa i nɔfɛ ne bɛ sa jɔn nɔfɛ mais ni ne y'aw ye fana fili la il faut que ne k'o fana fɔ ne b'aw la clé o dɔrɔn don ala ka barika don fanga in na aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ président Assimi baara kɛ ni force de changement yanni n ka bɔ n ka vidéo la président Assimi an b'i deli ala kama i tɛ ka baara kɛ ni force de changement ye baara kɛ ni force de changement ye hey président bɛ Mali kan bi dɛ o ne ka conseil ye ala ka barika don fanga in na